An sɔlilen kɔfɛ ala kira kan sallallahu taala wa sallam, an bɛ Ala fo, an bɛ Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn, ka an ka alimami fo, n'o ye Balo ye Adama, ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo, k'an ka dutigi fo, ka Ɲanadugu Sirakɔrɔ dugutigilakaw fana fo, ka kulakaw fo yan ani nabaga bɛɛ. Nin kɛnɛ in ye kɛnɛba ye. N'an ko an bɛ kɛnɛ in bonya fɔ, an sigilen yɛrɛ bɛ tile yan. Kalo ye arajaba ye. Arajaba su kelen o su kelen, o man nɔgɔ. A tile kelen o tile kelen, o man nɔgɔ. Janko ka taa se a tile 27 sɔgɔmada tile bɔtɔ la, o ye dayɛlɛli waati de ye. Amin. Bon, o tuma ka tila ka kuranɛ yasi kalan, suratu yasi ye kuranɛ dusukun de ye. Gundow bɛ yasi kɔnɔ, kabako don kosɛbɛ. O tuma o den kelen kalali yɛrɛ bɛ dugu taa ɲɛfɛ, janko o 41 kalali mɔgɔw fana fɛ, mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ Ala kama. N'i ye karamɔgɔw ta k'i b'u sara k'u bɛ kalan kɛ, u bɛ se ka wururu ka taa cogo dɔ la, mais an b'a kɛ an faso nɔfɛ, o bɛ kɛ ka ɲɛ. An ka alimami, a ye ko dɔw kɛ, o bonyana, a ma bonya ma, nka bonyana. Silamɛya ye tiɲɛ de ye, nka an bɛ ka min kɛ an ka dugu n'an ka kabila la, o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Kununko anw nana jigin dugu kɔnɔ ka na foli kɛ ka bɛn ni seli fana ye. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la. Alimami y'a ka alimamiya golo de bila ko geribu jalani ko n ka mɔgɔw seli. Kabako bɛ nin kɔnɔ dɛ. Mais an ka alimami bɛ kɔrɔti bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn faa ɲɛkunya nɔfɛ. Ɔ, ni dɔ ye a ka jɔyɔrɔ bila ko dɔ ko mɔgɔw seli, est ce que o mɔgɔw bɛ tɔgɔ la wa, o mɔgɔw bɛ Ala la de? Miiri dɔ bɛ yan dɛ. E bɛ kɔrɔti bɔ mɔgɔ la pour que ka kɛ alimami, o tigi bɛ sɔn ka golo bila? O bɛ mun fɔ? Yɛrɛ dɔgɔya. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a yɛrɛ dɔgɔya, Ala b'i bonya. Siga t'o la. An bɛ foli kɛ Balo la. A ye bonya caman k'an ye. Ɲuman dogoba ye so ye. Hali an ka mawulu min kɛra an faso la, a taara n kunbɛn ni ɲɔ ye sirada la. Anw ti foyi sɔrɔ diɲɛlatigɛ la fo ni mɔgɔw ye min d'an ma, mais an ka baara kɔni ye diɲɛ dilancogo ɲuman ye, k'a sɔrɔ an bɛ k'a kɛ, an jigi tɛ mɔgɔ yɛrɛ kan, an jigi bɛ Ala de kan. Mais Ala bɛ tila ka jɔn ɲumanw garaba, u bɛ jɛ u ka ɲɔni kɔ an'u ka mugan kɔ k'o d'an ma. An ka foli bɛ yan mɔgɔ bɛɛ ye. Nin kɛnɛ in kan, moriw dɛsɛra min na nɛgɛwala la, i ka 20 bilalen yan, 20 silen dɛ, o bɛ dilan yan. Somaw dɛsɛra min na, o bɛ dilan yan, parce que yan Ala bɛ yan. An k'an dusukun kɛ kelen, an ka yafa ɲɔgɔn ma. Fɛn o fɛn bɛ se k'an ka baara in tiɲɛ, o de ye dusukun ye. Ala bɛ yan de, Ala bɛ yan de, dusukun. An ka yafa ɲɔgɔn ma. E sigi bɛ min kɛrɛfɛ, yafa o ma bani. Wa muso b'an bolo, an ka yafa musow ma. Cɛ b'an bolo, an ka yafa an cɛw ma. An ka yafa an denw ma. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. N'o kɛra, n'an y'an ɲɛsin Ala ma ka min fɔ, a bɛ kɛ. Buguda in ka ɲɛtaga, dugu ka ɲɛtaga, kabila ka ɲɛtaga, o kan ka kɛ Banikɔka bɛɛ ka hakilila ye. N'o kɛra fana, Ala bɛ sɔn fana, a bɛ kɛ. Mais n'i ko i yɛrɛ kun, i yɛrɛ kun tɛ foyi ye. Sangare. Alimami bɛ se ka yasi in kalan a ka so kɔnɔ a yɛrɛ ye, mais ayi, a ko de an k'a kalan yan, dugu ka ɲɛtaga ni kabila ka ɲɛtaga ni Banikɔ yɛrɛ ka don da kelen fɛ ni jamana yɛrɛ kolo sumani. Wa karamɔgɔ ɲuman bɛɛ ka hakilila ye o de ye. O tuma ni an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan Ala ɲɛda kama, vraiment foyi t'an fɛ ka Ala yɛrɛ fo dɔrɔn. Nin kɛnɛba in sɔrɔli hali siɲɛ kelen, Ala bɛ yafa mɔgɔ ma nin kama. Kuranɛ jiginna Ala kira de kan sallallahu alaihi wasallam. Sangare. Mais kitabu bɛɛ b'a fɔ ko kira tun b'a fɔ a ka sahabaw ye, a ka kalandenw, a ka tubidenw, kuranɛ kalankan mankan mɛn. Allahu A akbar. jiginna ne de kan, ne de ta ye kuranɛ ye, mais ka gɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ la k'o ka kalankan mankan mɛn, kuranɛ kalan ni a mankan ka mɛn, ko o yɛrɛ ye baraji ye a mankan mɛnna fɛ, janko a kalanba. Bon, kuranɛ aya kelen bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kunkolo la, n'i suli ye isihara dɔ la, a bɛ n'a fɔ i y'i suli kuranɛ yɛrɛ ye. Ni maa min y'a suli kuranɛ aya dɔnbaa ye, i y'i suli kuranɛ ye. O tuma nin ye kɛnɛba ye. 20 walilen ni 10 walilen min bilara mɔgɔ min fɛ Ala kama, n'i ka hami, moriw dɛsɛra min na, a bɛ dilan. Sangare. Mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka dilan sa, nka mɔgɔ kumaba dɔw bɛ yen, nin kɛnɛba ninnu b'olu dilan. An b'a ɲini Ala fɛ, sijan ni kɛnɛya, labanko ɲuman, lafiya, Ala k'o di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an niw kɛnɛya. Ala kana an malo, Ala kana an lebu, Ala kana an kɔrɔbɔ. Buguda in, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Balo la, Ala k'a jidi. Ala k'u don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. U den Den minnu bɛ tunga fɛ wari ɲini na ani kalan na, Ala ka ɲinifɛnw sabati. Ɲananugu Sirakɔrɔ yɛrɛ, Ala k'a taa ɲɛfɛ, Ala k'a jidi. Baninko bɛɛ kanu da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Hami bɛ maa o maa la, min ni Ala ta bɛn, Ala k'o dilan. Min ni Ala ta ti bɛn, Ala ka limaniya d'an ma, Ala ka limaniya d'an ma. Ala kɛlɛ jati kama, Seko Seki Namala kama, Seki Buye kama, Seki Serifu kama, kama bɛɛ kosɔn, aw yɛrɛw kama. Sali ala rasuli. E balo.